Alajaba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ diɲɛ bɛɛ fɛn fɛn sɔgɔli b'an na nin wagati min sanga na an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A b'a ka émission Madi kɛnɛ kan n'ale tɛ émission dogolen diɲɛ kɔnɔ ni fayida kɛnɛ don ni fayida fɔra u bɛ nafa ko fɔ b'a fɔ se fila y'a fɔ a ye cogo min na halisa an b'o baara waleya sanfɛ ka don an ka dɔnnibaga lajika ka dɔnnibaga min bannen don olu tɛ kuma n'a sɔrɔ dɔnni tiɲɛ b'u la ka d'u kan k'u labɔ wa kuma se bɛ ka jɛmɔgɔba fili la jɛmɔgɔ mɔgɔw bɛ se ka ɲɛ cogo min na parce que ni mori lankolon cayara a b'an ka don mori lakikaw kan ani mori sɛbɛ mori min jantolen b'a dalakan na mori min jantolen b'a ka lɛriw la mori min jantolen b'a ka moriya la an bɛ don olu kan dɔnnibaga lakikaw kan o hukumu kɔnɔna la an ye sɛgɛsɛgɛli bolila ka koma sɛgɛrɛ koma ye dɔnnibaga don a bɔra dɔnnibaga du kɔnɔ bi an bɛ koma fɛ n'o ye Sɛki Mamadu Koma ye kuma salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuri basi t'i la. Basi foyi tɛ se fila. A kɛra fanga ye. A kɛra tile fila ye dɛ. A ko Kadi baasi se. nafolo morikɛ. Awɔ don Ala yɛrɛ de b'o kɛ. Alahu akbar. An bɛ Ala barikada. A tɛ tɛmɛ o kan. Alhamdulilayi. O ye Ala ka kɛ. A diyara ye. Inshallah. Koma an bɛ bisimila min y'a to an y'o fɔ bɛɛ diɲɛ bɛɛ b'i dɔn ni fɛn min i yɛrɛ ka spécialité ye o ye nafolo baara de ye. Tuma dɔ mɔgɔ caman b'i dɔn i y'a kɛ maa min ye fɛnɛ olu b'a dɔn i y'a dɔn maa ye bon yanni i k'a kɛ maa ye i y'a k'i yɛrɛ ye o bɛ ye i yɛrɛ ye cogo la an b'i fo o la o tɛmɛnen kɔ komi an bɛ émission min kɛnɛ kan fayida kɛnɛ don u b'a fɔ émission dogolen b'i yɛrɛ la a ka di n ye ka nafa dɔ di anw ma min y'a to diɲɛmɔgɔ bɛ se ka u yɛrɛ nafa ni min ye fayida ye min bɛ se ka diɲɛmɔgɔ nafa cogo min. Alhamdulilayi wa salli ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Sefula an b'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɔ abonné ka se k'an lajɛ an ka ko in bɛɛ kun ye olu de ko ye inshallah o kɔfɛ i ye fayida ɲininkali kɛ an ye kuma caman mɛn minnu tɔɔrɔlen don kosɛbɛ mɔgɔw ye wele ka fayidaw d'u ma dekun b'u kan min ye nafoloko dekun ye ani dekun wɛrɛw n bɛna fayida mun di bi n bɛ fayidaw di mɛ nin ye fayida ba ye a nafa ka bon surtout gɛrɛsɛgɛ ko o waati na mɔgɔw degunna kosɛbɛ Ala k'an bɛɛ ka dekun wuli o fayida tɛ dɔwɛrɛ o ye fatiha de ye i bɛ alifatiha wuli siɲɛ 489 fatahu jate kan n'i ye nin kɛ billahi aliyul azim Ala b'i da dɔ yɛlɛ ka jigin la i bɛ bɔ da mun fɛ gɛrɛsɛgɛ sira kan Ala ka jɛ inshallah. Koma o diyara ye k'a fɔ diɲɛmɔgɔ bɛɛ Sɛki Mamadu Koma ye fayida min di ka dɔn ko morikɛ ye min fɔ ko nkalon t'a la fiyewu i b'a kɛ o la n'i y'a kɛ i bɛ se ka dɔn morikɛ ye min fɔ nkalon t'a la wuli bali an b'a fɔ mɔgɔ b'a kɛ Ala ka bɛɛ ta minɛ Koma n'an bɔr'o la diɲɛ bɛɛ bɛ girinna fɛn dɔ nɔfɛ adamadenw bɛ ka girin a nɔfɛ a ye saya jɔyɔrɔ t'an na mɔgɔw bɛ bɔ yan ka taa tunga na dɔw yɛrɛ bɛ bɔ yan ka taa bulon kɔnɔ dɔw bɛ sa kɔgɔji fɛ dɔw bɛ kɛlɛ bɛɛ la ni ka taa jamana kɔ kan fɛn min nɔfɛ o ye nafolo ko ye Koma ju bɛ nafolo la wa fɛn bɛ moriya kɔnɔna n'a kɛra n'a bɛ kɛ sababu ye maa bɛ nafolo la. Alhamdulilayi Sefula i ka nin kuma in ye kumaba ye kumaba parce que mɔgɔw sɛgɛnna munna tiɲɛ tɛ ka f'u ye tiɲɛ yɛrɛ tɛ ka baaraw ye munna ɲɛdɔnbali de cayara wari ɲini cayara bɛɛ ko ko wari mɛ ka sɔrɔ nafolo tayɔrɔ b'a gindo la dɔnbaa b'a gindo la wa kɛbaa fɛnɛ b'a gindo la nafolo gindo bɛ siga foyi t'a la a tɛ wuli k'a kɛ ɲɛtugu n'a yɛlɛ k'a fiyɛ ka don fiyɛ k'a kɛ ɲɛtugu n'a yɛlɛ i b'a ye ɲɛna siga foyi t'a la Sefula fɛn dɔ bɛ i ka ɲininkali dɔ kɔnɔ fɔlɔ o ye turabu de ye turabu yɛrɛ dɔrɔn ka mɔgɔ kɛ nafolotigi ye turabu la ne b'a kɛ ɲɛtugu n'a yɛlɛ cɛ k'a sɔrɔ a ma don nafoloko gindo yɛrɛ kɔnɔ taa nafoloko baara yɛrɛ ka bɔ yen i nani gɛrɛsɛgɛ kɛmɛ kan da bɛɛ sɔgɔlen don k'i bila ka ko dɔw kɛ cogo dɔw la dɔrɔn ka dayɛlɛ i ye tile fila k'a jigi la laturu la o ye prévu ye fɔlɔ mais sisan an bɛ laturu kɔnɔ parce que an ka baro ni a tɛ b'a basé bɛ fɛn dɔ la ɲininkali dɔ bɛ bɔ ni ɲininkali dɔ ye mais laturu den dɔ la soden dɔ bɛ min se ka maa kɛ nafolotigi ye alhamdulilayi Sefula laturuden so fosi tɛ yen ko mun ni kuranɛ aya tɛ taa ni laturu yɛrɛ lajɛ laturu bɛɛ bɔra kulwalaw kɔnɔ kulwalaw n'i y'a tomi lajɛ a bɛ tomi 8
tumi sheki bɛɛ nabila Musa turabu bɛɛ bɔra Musa kɔnɔ turabu bɛɛ bɔra Musa kɔnɔ bɛɛ taara yen d'accord donc n bɛ mun f'i ɲɛna nafolo ko kan i ye ɲininkali yɛrɛ mun kɛ kɛrɛnkɛrɛnma dalilu bɛ nafolo la fo a ɲuman a ɲɛdɔn b'a fɛ n'a y'a kɛ ka date d'i ma i bɛ ka nafolotigi ye Ala fɛ siga foyi t'a la et puis n bɛ fɛn dɔ fana fɔ réseau in sanfɛ bilahi nafolo ko dalilu bɛ kuma bolo ni ne y'a kɛ hali ni diɲɛ bɛɛ kɛmɛ k'i danga i b'o fɛntigiya kelen kɛ hali n'i ye dangaden ye i b'o nafolotigiya kelen kɛ o ma dangaden bɛ kɛ nafolotigi ye wa dangadenya ni nafolotigiya tɛ sira kelen fɛ o olu m'a fɔ ko dangaden tɛ se ka kɛ nafolotigi la ilaha illallah muhamadu rasulullah mɔgɔw m'a faamuya n'a fɔra ko danga ye sira dɔw de i b'a dɔn komi an t'o babu kɔnɔ olu ye n'an taara o babu fɛ dɔrɔn an bɛ tunu pewu parce que o ye wajibi babu de ye Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko law yu'ajjilullahu linnasi istijalahum laqad ya'lamu ko mɔgɔw b'a essayer ka ko teliya cogo min na n'ale tun ka teliya nɔfɛ ten dɔrɔn ko olu bɛɛ tun bɛ tiɲɛ tuma dɔ la i bɛ sin ka b'a dɔn dimina dɔrɔn a bɛ sin k'a fɔ den ten Ala k'i kɛ tan n'i bɔra sira kan Ala k'i kɛ tan mais n'a bɔra sira kan ni a sina ka kɛ ten e bɛ ɲɛ wɛrɛ a ye mun fɔ a bɛ ɲinɛ o kɔ donc Ala t'o masa ye quoi an kana t'o babu in fɛ c'est à dire o dalilu ye dalilu wulibaliw de ye n'o kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye kuma de n'a fɔcogo don hakɛto b'a kɛrɛfɛ kuma de n'a fɔcogo n'o dalilu kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i kana da danga ma dɛ hali ni ta tiɲɛnen don i bɛ kɛ mɔgɔ ye parce que o ye Ala kalenkan de ye Ala dun ko la yubaddalu l-qawlu ladayya k'ale ka kumakan tɛ falen inchallah mais kuma ɲininkali bɛɛ an tɛ bɔ nafolo kɔ est ce que Ala ye bɛɛ da nafolotigiya kɔ alhamdulillah nafolo baara bɛ jaabi bɛɛ bolo wa i ye nin kuma mun fɔ nin ye kuma ba de ye kuma dɔ la i b'a sɔrɔ a fɔra ko fɛn dɔ bɛ yen nin tɛ kɛ mais fɛn dɔ bɛ yen n'o kɛra dɔrɔn ko dɔ bɛ kɛ a bɛ n'a fɔ i ye dalilu mun f'i ye sisan par exemple a fɔra ko mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ kɛ nafolotigi ye fiyewu mais fɛn dɔw bɛ yen n'u sera ɲɛdɔnbaa dɔ ma u bɛ nafolo sɔrɔ i n'a fɔ n delila k'a fɔ n ka kuma tɛmɛnenw na cogo min na n ko maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ti réseau yɛrɛ kɔnɔ fiyewu n ko kana k'i ko k'i jɛ k'i kɛ mɔgɔ ye k'i bilasira tilenni kan n ko laturu de b'a kɛ n ko n'i nana n bɛ se k'a kɛ n'a dalilu ye o tigilamɔgɔ de i da selen filɛ o kuma de ma tan mais i ka nafolo baara la nafolo baara qualité jumɛn bɛ yen i bɛ min baara la alhamdulillah nafolo ko baara qualité minnu bɛ yen a ka ca bana si ne ka za wagati kami jɛma 7 baara bɛ yen za wagati kami jɛma 7 baara sefula ninnu ni i sɔnna ka ninnu kɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ ye ou bien mɔgɔ mɔgɔ yɛrɛ sɔnna k'a jɔ ni jigiya kɔrɔ k'a bɛ fɛn nin la k'a ye Ala sɔnnen de don ka fɔ ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ ka dilan parce que olu baara ninnu filɛ nin ye mɔgɔ yɛrɛ ni ka d'a kɛli kan o b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ Ala yɛrɛ jɔ m'o ka i ye quoi parce que olu ye ka ɲɛnamaya dilan i b'a dɔn adamaden n'i ye kunkolo di kunkolo kɔni a laada tɛ sibɔbaliya ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la laada tɛ wajibi a bɛ sibɔ a b'a bɔ ne ye n ka za wagati kami jɛma 7 baara n b'a fɛ k'i kunkolo de di kunkolo ni b'a di n'i ye kunkolo di a n'a baara bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a b'a di e tiɲɛ wa a bɛna bɔ yɔrɔ min na ayi a bɛ se k'a di a fɛ ne b'a ka fɛn d'a ma dɔrɔn a ka taa ka kɛcogo la n'a ye kunkolo in di ka ne ka baara ninnu k'a kɛcogo la kunkolo si laada tɛ bɔbaliya a bɛna bɔli daminɛ a bɛ bɔ diɲɛ don o don cɛw kunkolo si bɛ bɔ kunkolo si bɛ bɔli min kɛ diɲɛ don o don dɔ bɛ fara i kan diɲɛ don o don dɔ bɛ fara i kan parce que si laada tɛ toli a nɔ na n'i ye kunsigi yɛrɛ to yen n'i t'a kɔfɛ a bɛ na de a bɛ taa se hali a bɛ bɔ i kɔ donc diɲɛ don o don dɔ bɛ fara i kan diɲɛ don o don dɔ bɛ fara i kan o y'ale ta cogo ye i ka jumakun 7 alhamdulillah nin jumakun 7 in a kuma cayara kosɛbɛ ale kabako ba ye nafolo la ale jumakun 7 in an b'ale bakan di mɔgɔ ma an b'a f'i ye i b'a siri juma fajiri fo ka taa juma tile bin bakan in kɔni tɛ fɔni ka bɔ cɛ la i n'a bɛ to ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ lajarabiw b'a kɔnɔ sa lajarabi caman b'a kɔnɔ yɔrɔ n delila k'a fɔ a fanba yɛrɛ ye sunɔgɔ ye a b'a fɔ ko f'a k'i lasunɔgɔ mais n'i yɛrɛ sera ka muɲu i yɛrɛ kan ka to n'a ye o cogo in na ten fo ka taa se juma fitiri binni ma i bɛ bakan in fɔni i b'a bila
donc i b'a jateminɛ tebi mana jumakun kelen kɛ a dafalen a sɔrɔ sunɔgɔ m'i minɛ jarabi ko wɛrɛ m'i sɔrɔ mun bɛ baga in tiɲɛ i bɛna changement dɔ ye kana filanan se i bɛ changement dɔ ye sabanan i bɛ changement dɔ ye naaninan duurunan wɔɔrɔnan wolonfilanan i b'o dafa don min na sefula o b'a sɔrɔ ala ye ko dɔ latigɛ parce que yan'o bɛ dafa o b'a sɔrɔ ala yɛrɛ y'a sɛbɛn lawhul mahfuz wala la k'a fɔ ko karisa ka ko nin latigɛra o de y'a lamɔ i ye fara diɲɛ nafolotigiw kan mɔdenya bagan baara de bɛ kɛ fɛn kabakomaba fɛn telimaba bonyaba kɔrɔtaba nafolosɔrɔba jigiyaba laban ɲumanba conséquence t'a kɔfɛ ayi sans conséquence ne y'o de fɔ e ka ala deli ko ala k'e sɔn nafolo la a tɔgɔ ye di san damadɔ e ka sa o ma jaabi o ayi ala kuma n'a di e ka ala deli a k'i sɔn nafolo la a tɔgɔ ye di san kelen san fila e yɛrɛ mun fura k'i sigi hali i tɛ se ka dumuni dun sokɔnɔ bana fɛ ala bɛna n'i sɔn ala deli to ye ala deli ala la nɔnɔ ala t'i mɔgɔ jigi tigɛ man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa rabbuka bizzalami lil-abid ala ko ten ni maa min ɲuman kɛ an b'o sara n'o ye n'i ye juguman kɛ ayiwa an ala kun tɛ mɔgɔ to yen donc nin sira ninnu an ka ko nin ye sira jɛlenw de ye conséquence kelen t'a la conséquence zéro mɔgɔ si kana jɔrɔ o la au contraire n'i y'anw ka fɛn ta yɛrɛ a b'i protéger de hali ni dekun dɔw ko k'a bɛna k'anw ka labɛnw t'i la a b'i dɛmɛ ne delila ka baki di dɔ ma a sɔrɔla de ka jugu ye a nɔfɛ a bolila k'a bɛ yɛlɛ yiri kan bon yiri yɛlɛli bɛ ka nɔgɔya a bolo mais komi o bɛ ka nɔgɔya baga in de b'a tɛgɛ la o tɛ k'a sɔrɔ donc dɔ de nana ka na i bala baga na ko fo a ka baga in bɔ bololanɛgɛ bɔ a tɛgɛ la baki bɔ a tɛgɛ la voilà donc baki ma se ka bɔ fiyewu sogo la donc a fana ma se ka dɛsɛ fiyewu ka yɛlɛ jiri in kan f'a taara jiri kan pour que a ka sauver jugu ninnu i b'a dɔn ko o tɛmɛnen kɔfɛ o ma tɛmɛ tile 3 tile 4 kan a wulila sɔgɔmada fɛ ka taa sɔrɔ jama ka wo bilenman caman labɛn ka n'a to a ka da la a ye nin ye sogo la n'a sɔrɔ nin fɛnɛ de kɛ ne mais e ka nafolo baara kuma mɔgɔ caman ye nafolo baara kɛ dɔw yɛrɛ dutigi b'a la mais e yɛrɛ ta cicogo t'a la n'a kɛra a bɛ kɛ wa sefula ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ye ne ta cicogo fosi t'a la n'i y'a kɛ ni ne y'a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ de quoi ni ne sɔnna k'a k'i ye dɔrɔn a bɛ kɛ n'an kɔni bɛnna fɔ la ayi kɛcogo fosi t'a la a bɛ kɛ. ça veut dire e ka nafolo baara yɛrɛ bɛ bɛnkan dɔrɔn de a bɛ bɛnkan dɔrɔn de bɔ maa min mago b'a la parce que i b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ yen f'an b'o fɛnɛ fɔ réseau kan a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko bɛnkan dɔ de bɛ yen n'i nana a ka gɛlɛn donc k'a fɔ ko non o tɛ parce que an bɔra réseau kan ka kuma k'an b'an ka mɔgɔw de dɛmɛ minnu bɛ extérieur la olu fan bɛɛ an b'u dɛmɛ hali dɔ ye ɲininka ko walima an ka lajɛli kɛ mɛ ka da dɔ de sigi a la ko n'o da tɛ yen ni mun nana i bɛ cogo min na an bɛ baara kɛ ten ni mun ye n wele nafoloko baara la i bɛ cogo min na an bɛ jɛ ka baara in kɛ ten donc o de ka nɔgɔ e ma o ka nɔgɔ ne ma mais k'a fɔ ko da dɔ de labɛnnen don ne nin tɛ a ti kɛ ayi o tɛ n'an y'a kɛ ten ala an bɛ ka ala ko mun fɔ a la o kɔrɔ ye ko ti tiɲɛ a ma dabɔ o kama. comme an bɔra an ye kibaruya dɔ sɔrɔ i ka nafolo baara dɔ bɛ yen baki don a bɛ don fijali o fɛnɛ bɛ taa ka ɲɛ. alhamdulilayi i ko baki kuma in o ye kabako dɔ fɛnɛ ye parce que za wagati nafolo baara nasiraw de b'a anw n'a bolo fɛ anw bolo a la quoi parce que za wagati ni mɔgɔ min za wagati yɛrɛ dɔn a ka gɛlɛn quoi ko i bɛ se ka kɛ sɛnɛbaatɔ ye sefila i b'a dɔn kuma dɔ la n'i ye kuma dɔ fɔ a bɛ bonya mɔgɔw hakili ma sinon ni an ko k'an bɛ boli ka taa diɲɛ fɛn o fɛn an ni wari ɲɔgɔn kunbɛ ye de quoi a kɛra kɛcogo la an ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kunbɛ ye de quoi dɔwɛrɛ tɛ dɛ an y'a daminɛ o de la ne y'a fɛ réseau sanfɛ n ko ne ka nafolo ko lajɛli dɔ bɛ yen ne kɛ mɛ k'a don enveloppe kɔnɔ de k'a mara a damana pour la cause quelle cause parce que kabako de b'a la et puis f'a ka dɔn de nin fɛn ninnu ye fɛn ye an mago b'a la ka ninnu kɛ cɛ ɲumanw de cɛdumanw minnu mago bɛ nafolo yɛrɛ la cɛ minnu yɛrɛ ta ye minnu ni ta ye n'u mago bɛ nafolo la et puis kuma in n'a kɔrɔ a jate ka minɛ conséquence fosi t'a la dɛ mais cɛ dumanw minnu b'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka nafolo yɛrɛ baara an bɛ nin baara k'u de et puis maa min karilen don ka nafolo baara la ilaha illallah se fila ninnu ye kabako de ye bilahi
nun na fulu ko bara nun ye kaba ko de ni do ye me sa na fa ke mo nun mo na bo ka mu ka cha ba fo to ba bota e ku ba ngena fulu ke ke meta an kuru an fulu wala to ne do mo ti ga fen zoro me kina ke ko beni ta fa de i ku fene nyendo ba de bala ni no mabe e ti che do na na ni yo so bu mu i da la ko la inshallah me bali ka wala do di bali kan baki time za wakati baki di do ani za wakati bara bi tapi baki jalante feno ka accompagne amo de bi me no fe iba no la bara ni ale soro chana be kalo woro de dima kalo woro ama fi depuis don folo na ba dima ibi ka ko gele ma tuko jatimne ibi sugo ka fe munye ika la halayaw ika gersega tuko yaw ika marché tuko yaw idi mo ko mi tuko di yani bi se ama ibe be jatimne do pour assistant ne fin do doni dama parce que muna anana de ku yere baka atika fu ke no ka ma beto ne wa beke clé duru awo a clé duru na bi do wi ne ayi ne mo ko mi chuko ni abina do na ko aka magasin na kele de bitli do mo ay wala do fo la ka yi na muna ngui ka ko yere bi chuko di akoma ko wallahi ko funa ngaluti na hata ko be position yele ko jama bi kana sanike mina do bi ina le bulo tale bulo bi ni wakati na fin dile ama akle duru na do ayeni fo voilà donc anga bara nu abiti to de parce que on ba di ma wati muna aba soro on yi ka nogo mu be an du be coucher parce que do ka nyana ka to jinya tika wo atetare tika wo do mo mi nyana ka de sense ka bo ka gerse ka jiwo yo ye ni nga soro ka ta di ma ka farata mo no gara bishu mishi jama nafulu bara alhamdulillah sefla mishi jama nafulu bara nu ye fɛnde spécial do mo be nu kɛrɛnkɛrɛ i yɛrɛ so i yɛrɛ bona ye nu ye fɛn kaba ko de fɛn bɛ cari quoi voilà mais fɛn dɔ de do kala ye kuma dɔ fɔ ko an ka dɔnni cari an b'a cari ni mun kɛ mun bi i b'a cari ni mun kɛ minnu b'a ta ka nafa sɔrɔ n'a ye ani e yɛrɛ ta a bɛɛ lajɛlen nafa bɛ tila ka double ka segin e yɛrɛ ma donc o kama nin fɛn ninnu an b'a préféré k'a fɔ baraji kama sinon nin fɛn ninnu dɔw ye du kɔnɔ fɛnw de ye so kɔnɔ fɛnw de ye a ka di mɔgɔw ye kuma bɛɛ o fɛn dɔw ka to i yɛrɛ bolo i b'a sɔrɔ olu b'i yɛrɛ ka fond de valise ye quoi misi jɛman 7 ye baara kabakoma dɔ ye ko baara la baara kabakoma dɔ ni i jɔra a kan k'a fɔ k'i b'a fɛ ka mɔgɔ mun don da la k'a don da la a foyi t'a bolo dɛ k'a don da la yɔrɔnin kelen i bɛ misi jɛman in baara de k'a ye n'i ye misi jɛman in baara k'a ye i b'a fɔ a tigi ye ko kana perese dɛ ala ma kɔnɔ i ka dati d'a ma ala ka yamaru bɛna ta a tɛgɛ ma wallahi sefu la ka kabako jira la nafolo ko la o yana sa don cɛ sa segin ko ti taa ɲɛ tɔ nafolo ko la diɲɛ don o don a bɛ ko kura dɔ y'a ɲɛna mun bɛ dɔ fara a kan ko kan mun ka bon a bɛ mun na ye jara ye komi an bɛ nafolo kɔnɔ sisan i da donna i ka nafolo baara caman na mɔgɔ caman y'a lamɛn u bɛ faamuyali sɔrɔ mais komi nafolo baarali ne nafolo baara man di a tigi b'a dɔn cogo di ko komi a ka nafolo baara la a bɛ k'a jaabi o tigi b'o jaabi dɔn cogo di i b'a dɔn adamaden fɛn fɛn ka ɲininkali na mɔgɔ o mɔgɔ bɛɛ n'i ka tamasiyɛnw don parce que i b'a sɔrɔ la sisan n'i nana ne yɛrɛ fɛ ne mana i ka ko lajɛ i ka tamasiyɛnw tuna ne y'o ɲɛfɔ ne yɛrɛ bɛ fɛn mun kɛ fɔlɔ n yɛrɛ bɛ mun ga fɔlɔ kabini e ma se yan o ye ko dɔ ye o ye ko dɔ ye donc o ko in fana n'a e ka ko bɛ jaabi o ko in bɛ fɛn dɔ jira ne na donc ne fana b'o tamasiyɛn dɔ de fɔ e karisa i bɛ jateminɛ kɛ n'i tora ka nin ye dɔrɔn ayiwa ne ka musajabu bɛ ka wuli a bɛna fɔ o don la n ye nafolo baara dɔw tamasiyɛn f'i ye n'i bɛna o musajabu ye dɔrɔn i bɛ commencer ka fɛn dɔw ye ko dɔw bɛ kɛ kɛcogo dɔw la olu bɛ f'i ye i b'olu fɛnw ye k'a fɔ karisa n'i bɛna ne ka dugawu jaabi ye dɔrɔn i bɛ nin tamasiyɛn ninnu ye n'i sɔmin'o fɛ dɔrɔn ayiwa a daminɛna mais nin fɛn ninnu ne ka nin fɛn ninnu tɛ taa yɔrɔ jan quoi tamasiyɛn janw yɛrɛ tɛ k'a fɔ ko i bɛ sigi k'a mɔkɔnɔ fo waati jan o fɛn tɛ ne b'a f'i ye cogo min na dɔrɔn i b'i sigi k'a lajɛ yanni waati cɛ yanni ne ka e wele ko b'i kuma bɔ e yɛrɛ bɛ ne wele ka fɛn dɔ fɔ
karamɔgɔ bɛ ka sogo kan yɛrɛ karamɔgɔ ne ye nin ye tan dɛ karamɔgɔ ye nin ye tan dɛ nin kɛra tan dɛ voilà. Tabale n'i ka kuma fɔ ye n'i ye nafolo baara kɛ hadamaden i bɛ si tamasulu dɔ de f'a ye a tant que n'a bɛ k'o ye o b'a yɛrɛ ye ka musa jaabiw bɛ ka na jɔyɔ jaabiw bɛ ka na a tigi ma a bɛ ka na a faamuya parce que mɔgɔ dɔw ka ɲɛ ka girin dɔw yɛrɛ tɛ sogo yɛrɛ dɔw tɛ sogo mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ san kɔnɔ taa b'a ta san fo san u tɛ sogo mɛ n'u ye sogo kelen minɛ i b'a sɔrɔ a tɛ yɛlɛma o mɔgɔw bɛ yen dɔw tɛ sogo yɛrɛ bon olu ka taamasiyɛn bɛ se ka f'u ye mun na u yɛrɛ ka hadamadenya taabolo kɛcogoya i b'o f'u ɲɛna diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na ne fɛ yan i bɔra dugu la ka na n'i nana ni i sera yan don min na ne b'i ka baara kɛ k'a ban ni ne b'i labila n'i bɛ taa i ka dugu la n'i sera i kan ka mun kɛ ne b'o f'i ye n'i donna i ka dugu la i kan ka mun kɛ n'o b'a t'i ka gɛlɛya bɛ fara ka wuli ne b'o f'i ye n'i sera i ka dugu la i b'o bɔ parce que o tɛ se ka kɛ fiyewu fo ka sɔrɔ i bɛ ko dɔ de dɔn o wajibi de ye kuma n'an bɔr'o la fɔlɔ nafolo baara an ye baro caman k'a kan a bɛ jaabi mɔgɔw bolo cogo min na i ye walawala di i y'a fɔ i ka nafolo baara cicogo t'a la mɔgɔ mɔgɔ y'a ka danaya d'i kan ni n'a tigi bɛnna ko la i b'a ka ye wagati jan tɛ a bɛ jaabi fɛnɛ i y'o yira k'o fɔ diɲɛ bɛɛ ye o faamuna kuma n'an bɔr'o la degun dɔ bɛ hadamadenw kan min kɛlen don ka maa degun sisan surtout cɛlakaw n'o ye kulusi jalalagosi ye maa caman ka jamana tɛ ɲinini fura b'o la alhamdulillah sefula fura b'an bolo cɛya ko la kosɛbɛ kosɛbɛ fo bi an yɛrɛ y'a essayer labɛn mun bɛ yen k'a dɔ bila pour que e ka présenter mɔgɔw la u k'a dɔn an bɛ kuma min fɔ kuma tɛ ten a bɛ yɛrɛ yɛrɛ jɛmɔgɔ bɔn kuma kɛlen bɛ ka kulusi lagosi min i ka jama tɛ minɛ minɛ labɛn min sabatilen b'a bolo nin y'a dɔ ye mɛ nin dabɔkun ye min ye sisan a n'a bɛ mɔgɔ min na o ma yɛrɛ bɛna walawala ye sisan n'ala ka kɛ kuma min alhamdulillah sefula nin mun filɛ nin ye nin y'a ye a bara de kɔnɔ tulu de don dalilu de don a tululama don dalilu don a kɛrɛnkɛrɛnlen don kabakomafɛnba n'i ye nin di cɛ mun ma an bɛ une semaine d'i ma traitement na wallahi i b'a to ten ayi i b'a to ten o kɔrɔ de tɔgɔ de k'a to ten parce que munna n'i y'a utiliser daminɛ semaine bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ e yɛrɛ bɛ laɲini mun ɲini hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ cɛya yɛrɛ jɛnya na a bonya na a fanga na a girinya na a tɛ se ka sɔn dɔrɔn a kun bɛ turu duguma bilahi lali lazi an b'a feere 75 000 de n'o ye 15 ye mɛ nin waati in na an bɛ 3 bɔ a la parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ an k'a yira mɔgɔw la an b'a di 12 ayi na i kana minɛ i ka taa lajɛ n'a ma k'a ye n'i ka wari ta kuma ko cɛya fura bɛ yan nin min filɛ bɛɛ ka n'a ta ni cɛya ko problème bɛ maa min na i ta ka sɔrɔ a ka dɔgɔ de ni a b'a jɛnya k'a bonya k'a k'i sago ye n'a y'a sɔrɔ i ka teli nin i t'i cogoya ba la k'i sago ye 12,000 n'i y'a ta n'a ma nafa k'i ye na i k'i ka wari minɛ kuma b'a lasegin ma o kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ nin ma o la an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen cɛ kɔni cɛ mana kɛ cogo o cogo cɛya wulilen bɛ fɛn dɔ de la n'o ma ɲa dɔrɔn i ka cɛya tɛ ye bɛɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ o de k'a ɲɛ o kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka nin ta nin 12,000 k'i ka ɲɛnamaya ja k'i ka foyer ja k'a to i muso k'i bonya i ka bonya i ka denbaya la ne b'a kɛ 12,000 don n bɛ kuma a bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan a bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan ni mɔgɔ minnu mago b'a la an b'a dilan k'a bila ka taa d'u ma jamana kɔ kan sira bɛɛ lajɛlen fɛ labɛn bɛɛ kelen don a kama an bɛ se ka mɔgɔw ka ciw las'u ma cogo min na an kɛ bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ a kama inshallah comme an ɲɛ bɛ dɔ fana la alhamdulillah sefula nin tɔgɔ de k'i ta nege bɔra nin ye a to ten nin ta nege bɔra nin y'a nege bɔra sefula subhanallah ni bara nin bɛ feere 40,000 de 40,000 a tanama yɛrɛ a tan mais ne ko n b'a yira mɔgɔw la bi réseau kan n b'a di 30,000 ni ne b'a f'i ye i bɛ nin ta tile 3 i b'a kɛ sogo la bilahi produit kelen mun b'a la ko mun ye tubabu ka fɛn dilanlen ye soit mun dilanlen dɔɔnin o ye kɔgɔ ye a bɛ kɔgɔfin mun k'a la kɔgɔ yɛrɛ tɛ tubabu ka fɛn dilanlen ye o balila ka kɔgɔ sɔrɔ ye kɔgɔ dɔrɔn de bɛ nin fɛn in na a tɔ bɛɛ ye yiri gɛrɛgɛrɛ mais n'i y'a ta bi i y'a kɛ sogo la i y'a kɛ naji la i y'a jala mugan sini e k'a ta sini kɛnɛ k'a ta nin kalo in bɛɛ bila hali n'i jɔ fiɲɛ na soit hali n'i tora ka a tɔgɔ ye di dagabana dɔw tɛmɛ dɔ cogo dɔ la
n'a sɔrɔ fini ɲɛnama t'i la i laban i bɛ fila k'i yɛrɛ la voilà donc an b'a fɛnw jira mɔgɔw la u k'a dɔn k'a fɔ ko i ka sogo de la k'a tobi k'a dun k'a dun cɛya fura bɛ yen cɛya furaw bɛ yen mais ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenw ye an bɛ mun jira mɔgɔw la. donc comment dɔw t'a dun o salen yɛrɛ k'a publicité n'i nana n'i ye ninnu da a bɛ wuli dɛ. n kelen-kelenna fɛn n bɛ mun fɔ a la k'o kɛrɛnkɛrɛn n b'a fɔ maa mun ta ye k'a fɔ k'i wolola n'a ye an b'o fɔ k'o bɔ a la. dɔw bɛ wolo n'a ye dɔw banabagatɔ bɛ na ɲɛnamaya la olu caman furakɛ man di olu furakɛ man di o ye ala ka dancogo ye mɔgɔ tɛ se ka olu furakɛ ala yɛrɛ y'u dan ten o bɛ to mɔgɔw bɛ yen mais n'o tɛ nin ye traitement complet de ye n'i ye nin ta alhamdulilayi kabako de don. donc maa bɛ se k'a fila ta wa i b'a fɔ a fila ne bolo cogo ne y'a fila ta. n'i y'a fila ta n ko ye tabarikala de a to ten nin mun filɛ nin ye n'i ye nin san 230 wallahi sen fila ne b'a f'i ye n ko nin bɛ san 5 k'i bolo nin kelen ko ni i y'a partager ni mɔgɔw cɛ parce que i tɛ nin di maa si kɔni ma k'o bɛ dimo kelen k'a la k'o tɛna fila ɲini ka saba ɲini a ka gɛlɛn. mais mɔgɔ bɛ se k'a ta i b'a fɔ k'a ni dɔ ka ja la wa. mɔgɔ bɛ se k'a ta ni dɔ ka a tila o bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se k'a ta ni dɔ ka tila foyi t'o la o bɛ se ka kɛ. ale bɛ kɛ dumuni de la dɔrɔn ka kɛ sogo de la ka n'a ka di n bɛ k'a ɲɛ de fɔ a bɛ se ka kɛ fɛn minnu na a jalan bɛ dun a bɛ kɛ dibisogo la k'a dun i bɛ se k'a kɛ naji i n'a fɔ to ninnu dunnen kɔfɛ naji la k'a dun soit k'a f'u ka sogo yɛrɛ dilan k'a kɛ supu ye k'a dun k'a kɛ o kɛcogo la olu bɛɛ ka ɲi a la. nin kɔni bɛ utiliser dɔrɔn ni i ye fɛnnin dɔ sɔrɔ mun b'a ta kɔnɔ dɔrɔn i b'a a kɛ tɛgɛ ninnu na dɔrɔn k'a daminɛ cɛya sanfɛla fo duguma voilà i b'a frotter n'a ye k'a sama ka jigin fariya t'a la nɛɲɛ t'a la diɲɛ fosi t'a la mun bɛ maa degun au contraire fɛn de b'a la mun bɛ nafa k'i lafiya ala ka jɛ inchallah. a faamuya commencer waati sera i ka kumakan laban. n ka kumakan laban nin sigiyɔrɔ in na an b'an ka diaspora fo olu minnu b'u ka forfait ta k'an lajɛ ka se k'an ka kumakanw lamɛn ka nafa n'a ye an b'u fo k'u barikada ka tila ka dugawu caman k'o ye u bɛɛ b'a an mɛn bɛ e yɛrɛ fo a diyara n ye kuma inchallah. a diyara n ye an b'an lajɛbaga bɛɛ fo k'an kanubaga bɛɛ fo mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔli b'an na nin wagati la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen i b'a fɔ an ka bi babu kɛra babuba fila ye nafoloko babu kuma y'a jira k'a fɔ a pɛrɛnnen don nafolo baara caman kama za wagati nafolo baara o bɛ yen ne ye kami jɛma ta o bɛ yen kami jɛma 7 o nafolo baara o bɛ yen misi jɛma nafolo baara o fɛnɛ bɛ yen ani ka taa se baki ma hali n'a y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 2 gana nafolo baara hali n'a y'a sɔrɔ an da ma se o ma olu bɛɛ baara bɛ yen ni ala y'a latigɛ ni e ye kuma wele ni ala y'a latigɛ kuma fɛnɛ k'a sɔn e bolo ba bɛ nafolo baara ye kɔrɔbɔ ala fɛnɛ sɔnna i ka kɛ nafolotigi ye a y'o yira an bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bi jɛ laban na hali i ka bonya diɲɛ kɔnɔ o b'a sɔrɔ fɛn bɛ du ko sɛbɛn k'a sara i la o b'a sɔrɔ fɛn bɛ sisan tunkarankew an b'a fɔ yɛrɛ ale kan ka nafolo baara kɛ kosɛbɛ sabu an bɔkun y'a kama ye parce que an taakun y'a kama ye surtout diaspora an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka na kuma fɛ yen a ka nafolo baara kɛ i ye yann'a ka kɛ a b'a lajɛ de n'a y'a sɔrɔ ni n'a ka kan n'a bɛ jaabi i bolo a bɛ sɔn n'a kɔni sɔnna i bolo kɔrɔ ala sɔnna k'a fɔ bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a kan bɛ diɲɛ waati.